ala minga zebaya korkalem ala yayi ala de tayi ala yayi ala tayi daba masa yayi lati ala de tayi da fɛn ya ka da fɛn ye a bɛ fɛ ka min k'o la a b'o k'o la a bɛ fɛ ka fɛn o fɛn kɛ da fɛnw na a bɛ se k'o k'o la min ye Ibrahima ye a ka bon ala yɔrɔ kosɛbɛ a ka bon ala yɔrɔ kosɛbɛ tuma min Ibrahima ɲini masa in fɛ a bɛ su ɲɛnamaya cogoya min na k'o jira a la masaya yin ka ma a yi ka fa imali mana kali mana yara ka da zai sai da su kunga ma fa ya ala ya mariya ka ka kono uta a ku kan tire ku ina ku tari tari ka a tsona a shu nu tari tari a ku ku ka ka ta ku wele ayu wele kuma min ro farla nyon ka kono a tuya munu tari a be farla nyon ka kana ga gudo ire ka ɲɛnamaya ka su ɲɛnamaya ni gundo min o ma jira Ibrahima na ala y'o n'a fɔ ala y'o tɔgɔ o tora ala de bolo kɛnɛ kanko la Ibrahima ye kɔnɔ wele dɔrɔn u nana nka a ye weleli kɛ u nana n'o tɛ u na cogo ale t'o dɔn o ma jira a la a kɔni ɲɛ b'a la u nana hali nka gundo yɛrɛ kɔni a ma se a gundo a ma se k'o dɔn ja fana kisi nɛɛma b'a ye nga de bɛ bɔgɔ ta k'a nɔɔni a bɛ min k'a la a b'o k'a la a b'a kɛ tan a b'a fiyɛ dɔrɔn i b'a ye a bɛ kɛ kɔnɔ ye a bɛ pan Isa ye nin kɛ o nka Isa ye fiyɛli kɛ yɔrɔ min laɲini yɛrɛ kɛra dɛ nka kow kɛra cogoya min na Isa ma se k'o dɔn kɛnɛ kan ko na yɛrɛ a ye kɔnɔ in fiyɛ kɔnɔ panna ka taa nka gundo yɛrɛ a ma se k'o a ma dɔn a ma se k'o dɔn o la ko ala y'a ye ala de ta ye daba masaya ye ala de ta ye sɔnniw da fɛn de mago b'u la da fɛn de selen bɛ sɔnni ma ne tɛ masa ramanu kɔni wasalen bɛ o ala wasalen bɛ n'a yɛrɛ ala wasalen bɛ n'a yɛrɛ ala wasalen bɛ n'a yɛrɛ an bɛ ala tanu k'a barikada an dusukun min cogo kira sallallahu alaihi wa sallam na k'a fɔ ko kira ye dafe ye n'i ko ko dafe e delila ka farafin jali dɔw mɛn a ye kuma dɔw mɛn jali in bolo a ye kuma wɛrɛ fana bɛ o jali so kelen in bolo yɔrɔ wɛrɛ a delila ka jaliw a bɛ farafin jaliw ye a ye kuma dɔw mɛn dɔw bolo ka dɔw mɛn dɔw bolo ka dɔw mɛn dɔw fɛ ne ye kuma in fɛ kuma fɛrɛman de don walima nɔgɔman don nka sisan an bɛ min kun tilenna na sisan walima an mago bɛ min na sisan a ko jalikɛ in ko n'i bɛna cɛkɔrɔbaw jate i kana ala fɛn don o la i b'a ye ko n'i ko ko cɛkɔrɔba o b'a yira k'a fɔ maa min mɛnna si la o de bɛ wele ko cɛkɔrɔba nka jalikɛ in ko n'i bɛna cɛkɔrɔbaw jate i kana ala fɛn don o la i n'a fɔ kana ala jate o la y'a dɔn n'i ko ala ka sanu o ma o hadamadenw ka cogoyaw ani u kɛcogo n'o ɲɔgɔnnaw ala ka sanu ma ka bon o ma o a ka sanu ma ka bon ala ka sanu nin bɛɛ ma ka bon nin bɛɛ ma ale de ye ala ye ale de ye ala ye lahara in ala de y'a ye duniya ala de y'a ye daminɛ ala y'a ye laban yɛrɛ ala y'a ye ala ka sanu ma k'a fɔ k'i bɛna a sawura walima i tɛ se ka a sawura yɛrɛ a ka sanu ma ka bon ko ni maa min ko k'i bɛna kuma ala ka jaabi la kuma t'i bolo e da dennen don i man kolon don ni maa min ko k'a bɛ n'i lamaga ala ka jaabi ko la
ebe yoro kelende ite buju kabo yoro la ni ma min go ga bena fileli ke ala jatila e ka yeli te tayro shi ni gibena ma min go gibena fileli ke ala ga jatila e ka yeli te tayro shi da san dunna na kunu do da sai hal nasra mena kada gani ya ala ta kun tani ko fa ala ta kuni iba fara maden ku a dara kunu walma poloni na walma na kai ka fa na a dara sitan yare dan go fen ta ala e da kai dan go fen ta ala e da kai da fen la fa samanti min ga po be min kayu be min keren keren da bu be o ya kira sallallahu alaihi wasallam ga da fen do ha kira da min be abewel min be bulaka walma be weleni min jonya de sebenen ba ka ko ala ka jonde do hudun de aka magama wire le ma kortalen yere yo kira dara da zo melkate ina yere sai har madin sai da sai shi sai mana ke da san woda sai sai alade da sai follow ina da ina fo akanoro anaka hakika ni ya muhammadiye ma afari kolo koni nanata wati lawan afai abdullahi abai amina tayo ga ali bina ka hakika koni alayu da kakoda sembe wati serlai wati serla aye wati yare da serlai ala ya da azro da fen wore te ala ya yare la duniya yi ala ya ala don ni ala ya azro da fen wore te ka ku be ala do ala ya garjiga azro da fen wore te ko garjiga be di kuma ai ka don ala ya ala batu azro da fen wore te ko be ala batu ko be jonna anabe boli jonde ka ada fara kira sallallahu alaihi wasallam ka surda kan wani tayu wa ko to min ko mami kira ila ina fa la mami na fa aya asiguna asun gut mami usma tawdu nun yarana na hal mer kawni usma de udara kira sallallahu alaihi wasallam ni gonna tay hoy gawna tawta koni jonde do jonya de sebenen baka ngana fori ko kira sallallahu alaihi wasallam inda forala min ba bulaka ko jondo ala ko jondo no fora ma semmi nyaka ba ma ware se kana ta san ware la ka ko buna ko alaywa ai ta alayo alaya ya ala de tay ala ya ala de tay je yon ta ala ka ala ya akasta no makapo sonni o be di da son de ma kelen wo kelen ala be ki garjige minna o de de so an wani ki zubun min jogo kira sallallahu alaihi wasallam na niya an be kamin boye niya ji zubun min jogo doye ala andi zubun min jogo ala kana be nyima na ka ci bawla ko ulu ko ne uluye doloye uluye kalo yana ka de ka fo kalo na ba na be tani nani so uluyo ye dolo edera da uyele bela jalam bora mi kira sallallahu alaihi wasallam uluye ci bawni na bin mawnu de da joro la perbewa meleke o angana kul kuma kul tagala jonya ula hawle ala ka jondo de be bawdo sanu mawdo tibaw ode kapsa mawi ala ya di ulu de mahfuson wala maw be kanda ulu de bolo ala ye ulu keren keren ni oye ulu de be maw kanda
ala de be kandali kede nga aba ke ni ulu katte na sirai na fo bolo kan wal mau katte na sira kandali kera bolo kan hali na fo yema kanda hali ala ya cibaw nu cici aka joma mawo ma limani arani cibaw nu ye abe fo limani arani ala ni cibaw nu so abe fo itafu arani ala bebe ni do nende ambi nyene mantoye annan ka cibare do o de ciba la fasamantiye ale de nabi nyama la fasamantiye ale de waliju la fasamantiye ale de ala ka jon la fasamantiye an ya mariya kan kali maniya ne ai da anya mariya kan kali maniya ne ciba to nu fanai ciba munun cira ani kitabu munun jignu ka ima o ma mali maniya ni ciba o munun cira ikai ka limana la je koi annan ka fasamantiya masai nyana ne mantoy manene fasamantiya ne jibanye anya mala kanga di manani ciba to dum bela jeleye laka ayini boye shi anya mala kanga di manani masai na ka ciba na ka sabuno o bela jele dunya waliju halaka waliju do ala fasamantiya chama mbu duma da minimau ni ko da minimau ni waliju di cibau ciba iga da minimau do da minimau iya waliju ya akote turu akujugo kai kana mi ko waliju be na minimau ya mutau akana me ko waliju be de nabiye ite wai kana mi ko nabi be cira uteu ciba wai ciba ko ne ai cira nabi nyumaye iye waliju ni bele jelen be faranyo kon kayla nabi nyumaye nabi nyumaye iye waliju ko ni ibe waliju njela dro ga waliju ra fana kono serlendo kasu da surduba a tarjawla makor talenna ni mamin be waljola da ibe senna ni mamin be tarjawla chamanjala ni bola ibe senna hali ni be hali tarjawla la waljola to ya bela ibe senna hali walju la tuqmaw nafo la tuqmaw nu sabaytrola lu yefem o be fem bayre de la nga ambina ko to amina o garanti te nga mu be sana tamanchela lu fa o ko ni garanti de hali nga o be do ka fara garanti ka o bo fa nga mu yeb walju la pele ba o lu ko ni be garanti kono o walju la pele ba o ko ni o lu ko ni be garanti la na fa da fale mbuyi o lu ko ni o tejoro na ya kima ku tejoro ka ko kayyel man wolo ma katlo wolo na amani ko na bi mawu ni ciba nu ko to nu tara dan wala tan nu soro tugudu na kima ko tan tu soro akan tani sayama walma bana walma degu ayi na kima ko tan tu soro uya ala be ku blamin na u de tan sigi na ko ka ba ala ba to min na udiya min do udu ko no yo na ude tana segin ka to ne ala ma min so ne ala ma min so limaniya duma na bo de diya min be limaniya la ya sahale min be limaniya ne ala yo di ma min ma ko te tan wara wala muru be yoro ani tan min ba aljanna wal manabe yoro sigila ma ko te u ba tugulina fa ate aljanna ta ne ma dorido ala de ya ka aljanna na ka di aka jondo ma wa ala yarka awun ni yoro ka la ka ni yoro ka dan mahali ga be ka min fiyo ko ni ma ala ko ni ma mi do limaniya udiya limane ne ma min be limaniya ne ala yo o som udi ma min ma ma ko te tan wara wala ko kuni ala daga ko aka ko di na ba mai adini ma ba diyo
andi tugum min tokon kira sallallahu alaihi wasallam na ko be ala de tai kira sallallahu alaihi wasallam ya kashi dai ko be tai ne inde be kira sallallahu alaihi wasallam dalen gofe kira dalen gofe de hera bena tajimima abe taji uma min bena soro o de bena so anga shehu ande du kummin ne be fu ya warjuyi o be daraja lamma kortalena wal yala to anga shehu amin yani je kulu ya min siglan fulani ya ala shehu mun damma kira sallallahu alaihi wasallam tawni kana hamahu allah dara dambe kira sallallahu alaihi wasallam kira bonson allah ya allah khadar kira sallallahu alaihi wasallam bonson شخصي طاهر كرا صلى الله عليه وسلم بونسون شخصي أحمد التجاني كرا صلى الله عليه وسلم بونسون أنك شيخو كرا صلى الله عليه وسلم كالان ديوندو كرا ديوندو aka kalandeundo denya ni fayala aka kalandeundo dinena aka kalandeundo bogoyrela aka kalandeundo wallahi an wasalan be ka ko dunu de an washe hoya an wasalan be ka nanya blula ko ya wasadai ko wal judo ko kutubudo ni ko kutubu ya o ye daraja ulama kortalen wal yala tanum ba ala barka dala be ba nga shehula amma ko an ga shehu yi cibawi amma ko an ga shehu yi nabi mawi ga ube tali kai romi kabo cibawi ni nabi mawi ube tali kai kabo yin da ko utabe ko cibawi ni da ta ko ya ala ka fonne tere ala di bojo ai amma so andi kuma masonga bukuye na binywaye andi kuma masonga bukuye chibawe yalla ambe na fuka bukuye alawewa ai hakite so mawu ai utiche an kun ji dubun min dembe ko wali jula bele bawdo hade auti tukum an dubun min dembe ka ko wali jula bele bawdo nabi mawu chibawe ga an ga sho ya alaka joju mawu nanye kuma mi ko wal mananye wale minge adon nendo ambe minge ambo don odon nendo adallaka abika kisa duru adallaka ko shi kana fulani gona adallaka ko absika keni yalame absika ke tijugo yay bolo absika keni yalame absika ke bena fasro ikadu ko wallahi la ilaha illa hu ale boyana ala barkala aboyana hasanna na ku kapo na ina fa lamonna ni wonde wallahi la mawdido kuli manelen beni alade alaka ala yala uli manelen beni chiba yala aye alere sere ka fo sana hamahu allah kanu bawdo chere la wi sana kanu ka fuku pere kalande yo te gani forba ko ni blogu famba ko ni kanu baw yere sana kanu baw kalango ni amma umakala duma wale ka kalan kunda la ita umakala ga islami ko do mu'minu do wallahi ube jakaba wallahi ne ube la be jakaba to gamina na ka de ka ma wale suka fite
ale lamon na u ni ɲɔgɔn cɛ u ka tɔgɔya min u bɛ tɔgɔya min na u y'ale ka tɔgɔya caman se tɛ wɛrɛ dɔn ma deli ka kɛ fɛn wɛrɛ la dɔrɔn ala ye ale de ye dali kɛ nin de b'u bolo ko nabi ɲuman de ye ciba ye o caman ye an ka cɛko ye nin de b'u bolo dɔrɔn de b'u bolo dɔw wɛrɛ ma deli ka k'u bolo i n'a fɔ dusukun ma deli ka min fɛn wɛrɛ la min tɛ de ɲɛ ale de bonyana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ f'a kɛra cɛ ye ka sɔrɔ a ma deli ka kitabu yɛrɛ dayɛlɛ ni masabu tɛ a mana kitabu o kitabu ye ale taara f'a kɛra cɛ ye ka sɔrɔ a bɛ masabu de dayɛlɛ n'a b'a ka kalan kɛ walima n'a bɛna sɛbɛnni kɛ n'a bɛna ka walaha sɛbɛn a bɛ min dayɛlɛ o ye masabu de ye a bɛ kalan kɛ o de la kitabu caman bɛ yen hali a tu tɔgɔ dɔ ye nka kɛlen ko cɛ waati caman bɛ kitabu dɔ tɔgɔ mɛn walima kitabu dɔ kibaruya mɛn n'a ye kitabu dɔ sɔrɔ a b'o kalan nka a ye kalan min kɛ kitabu la a man ca man teli ka kitabu ninnu kalan ten delila ka fɛn dɔ ye i ye tɔgɔ fɔlɔ in na walima i ye tuma fɔlɔ in na i b'a fɔ ka a ye fɔɲɔgɔn ko min ye o y'a kabako ya fɔɲɔgɔn ko ye kalanbaaw ni ɲɔgɔn cɛ dɔnniyatigiw i n'a fɔ kalanjɛ maaw ani tasawufu maaw o kɛlaw ma kɛ kelen ye fɛn dɔw la a ye fɔlɔ na tuma min fɔlɔ a y'a ye a y'a kabakoya ko kalanjɛ maaw ko ala nɔfɛ ɲɔgɔnya masa rahamani ye nɔfɛ ɲɔgɔnya in fɔ minnu ko ala nɔfɛ ɲɔgɔnya kalanjɛ maaw ko k'o bɛ se ka kɛ ni tɔgɔw ni cogoyaw dɔrɔn de tasawufu mɔgɔw ko k'a bɛ kɛ ni jaati yɛrɛ de ye ale ka kelen kɔ ka nin mɛn daminɛ na a y'a kabakoya yɛrɛ nka n'a ta o ta a bɛ yen fa y'a ye yɔrɔ wɛrɛ ka sa a ye yɔrɔ wɛrɛ a nana sɔrɔ ja ko min don kuma caman delila ka k'a la ka tɛmɛ o daminɛ na a y'a dɔ f'i ye k'a tun ko tun y'a kabakoya nka kelen ko ka waati dɔ kɔfɛ a nana min faamu a la k'a fɔ ko fɔɲɔgɔn ko ye kalanjɛ maaw ko ala nɔfɛ ɲɔgɔnya k'o bɛ se ka kɛ ni tɔgɔyaw ni tɔgɔw dɔrɔn de tasawufu mɔgɔw ko ala nɔfɛ ɲɔgɔnya in k'a bɛ kɛ ni jaati yɛrɛ de a kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ni jaati yɛrɛ de ala nɔfɛ ɲɔgɔnya nka masa rahamani y'a f'i ye kuranɛba in na a b'aw nɔfɛ a b'u fila nɔfɛ a bɛ ninnu nɔfɛ i n'a fɔ o nɔfɛ ɲɔgɔnya in a y'o de f'i ye daminɛ na ko in tun y'ale kabakoya nka a ye waati dɔw kɛ a bɛ ka filɛ tuma min kalan maaw k'a bɛ se ka ɲa ni ala nɔfɛ ɲɔgɔnya bɛ se ka kɛ ni tɔgɔ ni cogoya u ma sɔn k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ ni jaati yɛrɛ ye k'u jɔrɔla de u siranna ko n'u ko ala nɔfɛ ɲɔgɔnya bɛ kɛ ni ala jaati ye ko n'u y'a fɔ n'o fɛ i n'a fɔ masa yɛrɛ y'a fɔ k'a b'u nɔfɛ a b'u fila nɔfɛ a bɛ ninnu nɔfɛ olu jɔrɔla u kana fɔ k'a fɔ ko ala nɔfɛ ɲɔgɔnya bɛ jaati nɔfɛ ɲɔgɔnya k'u jɔrɔla a kana kɛ ni ko ala bɛ bɛɛ nɔfɛ a bɛna kɛ a cayara ala cayara tasawufu maaw ko ala nɔfɛ ɲɔgɔnya bɛ kɛ ni jaati ko kalanjɛ maaw bɛ siran min ye walima u jɔrɔlen bɛ min ye k'o tɛ yen yɛrɛ o tɛ yen u bɛ ka jɔrɔ ni min ye o tɛ yen i bɛ nin fɔ ka sɔrɔ ten kelen o kelen kumana nin na nka i n'a fɔ ma ɲɔgɔn lasɔn si ma se ka dɔ in lasɔn walima
ale ma fokayu ko bele jelen wal maka ka ko bele jelen kalanga ale bingala ay minye kelen wo kelen bena na tay dro ni bu ka kuma ko nunu buta fo kelen wo kelen ma doi son doi tay ma wal ma doi tama don haji ko no wal ma ba don hakila ka so ko ni kera ka be wati jambo فأنا نقصد مؤلة كسانا هما الله كاتو كدبا أكا نا كذيك بأتوه كل با كسولا أسرع لفلا لا يري غاو بكا مارو تيرين دي مكونو واتكانغا تفهمنا بكا فتو دي مكون كي يدو دي نانا يورو Moritani ka dole nono Moritani kai kalanendo etana wele ina fo kalamba muru ye kalanje ko jugo ko sobe dola kelen tenga afana doke ale amengo tana hamallahu do ko dibari enno aplala ale ni sata fena sura bisika asroka fo kadaka tunda kasola ayamen ale pingame ko sone tijani de aywa dunyini kuma imme ko sone tijani na tarana jane ko na sura ka jirgadi koina ko tijani sonne be koina abtane tijani ka kana de abika ka ula كين ترى شغله في ولا تأتي تبي سلم السلون في كمان أنا تمولي يوم شيء هو شيء لا أنا كنا ينتهي كه شيء وشغله ما شيء كه Tiana Shantijani Sonnembe ina fa hakila ya monu koko ala no fenyonya mijati Shantijani Sonnembe umawa to hakila imawa shana kama ko ofa Shantijani Sonnembe ma aku cerike uko chokodi sana mandaringa ka gininga jabi ke amantele ko ilayo boko mawira ka fonyon ko ni ko ala no fonyon ni ko ala be beno bena ajati ko ina ko bena chaya ala bena chaya odela ko ka bisika ke ni to ani choyo التصوف ما هو قال إنه في يوم بين جاتي رجوا ونا تقو التجايا على التجايا نف على يبتو كلمة التجايا عليه شيء وتشوفك ما شأنه ما فوق تشوفك تقدي عشان إذا تدوني ما مشانه بنا كمان الشيء شيء تاتقون aku tahu sehingga makunamu ko yalla le da fenyewa min kali min kera tenin yau ale ba ko min kali ben ala no fe yoya na so ala be no fe na jati jengo chana ma wallahi sirike le da fenye hali ayata toma جانا قلت ما كرسي دالم بلا سبت لمبه بلو كل لي دافعين جاين قلت لك سبت لمبه بلو لي دافعين هذه يا تطوشان يا تطوش إلى أنت إلى شكة إلى كافوكت لي دافعين فوق فاي ما ينفع جوب جاين قلت لك جانا ما فاي لك أي شكة سنة كافوكت لي دارا بلو شكة سنة جانا جاين تطوما كو كرسا كو يلا سلت بيلا جلن نو فنا جاتيوا
yalla o yedde chayawa yalla lete beno fena jatia yalla o yedde chayawa kaba kuyara kama au baje na ko da sai tsara ka kita au ba masala ma du tai mawa kaba kuyara aina ko mama sura bolo ma kamana kan ma don abena be ni ma uye ni mena suro abena don hakila nga angori au an teni me sango ka ko kambe to ala khair tambolo ka ko kambe na to nga angori yemi ngala na suro de do na suro nasro koni joro tumbe yoro inde la ka fuko ala bebe no bena jati nasro joro tumbe inde ninja bira ne teniye tle beba donga fuko tlenye kelende dere edera me mami be yanwo ni ala duguni manje tongo bembe ani borani tle borani tle ai ba fuka ye fine be ema muru be Bamako abete muru be Nouakchott abete muru be Hijaz Makka ma bela la abete ma be duniya ngono yoro ni etle ye ba fuko anye kilembe ede mayenno edera mo shima kuye ka fuko tlenye play wal masabai tle bela jelem benembe ka fuko tlenye kelendron nange fo na tro ko ni tawru no jorlembe ka fuko ala tebe no fena jati yu flaka nani jabi ni play ta ni ko ni beto hakli da hali hakli beto ni mahal ni tei tei to Muhammad Lamin wala nasa na dibus kadido dibus na ko kamamba ko na kadanya ba kamana ganna ko sobe au yorni na akira kala dei na kala yana ya muqaddamiya suru watila ango che kamana ganna ila kira ko ay min ay ment mami sijati de tina ko ye wala che no peka pero amma na ko di kira la to Jangan itu ke, abis baru agak menyonya, masa ada tak mana. Oh, ala perkara ini aku beli bala. Oh, ala pernah kasi kalandai, kasi muka temi, kasi gimana pak? Apa kira kalandai apa yang buat deh? Kalandai gimana pak? Sanga nangkuku, sanga apa kalandainya nak kosong, sanga apa lah kosong? Apa ni? Akak kalandainya na akak kene. Review. Ini ala benar. Komi di ika jomau. Abi jabi di makasro. Change dunia Amerika fuka benar. Kuna ini esona inga. Abi na faida ni gafe na di walma ay ni gafe garana. Walma abi donga gafe do ta ka jabi na isana ma do ta ayi kaba ko min ta uyi ne gaba ko ayi ne play dron ayi ne ta ka aja aya jabi ni ne dron kuma ta rore ayi ma fo ina fo Qur'an bayin kuma na tle ka jawi na ayi ne ta dron ka ce jabi na ne ne to ka min na ka jabi ki ce ma dron ne lan fahim ba sahan ita na ga jabi da sai ula an ga ala tanu ka barka da ala barkala wallahi an ta kafiru an ta flanka hoye an ta mawuye munun babu ba ala tayin an ta di shi ayi ni shi suka nora an nan an ta kafiru an ta flanka hoye munun babu ba ala ya tayin an ta wuye
an beli manani alai an beli manani kiba inga kiba yai kiba na ni gango venye ka bo daban yoro an beli manani ore ni ko kafriya ni flanga foya ala kan tanga ula kan kisho ala isemmi kofo au ben hadi ala mana mi voye au ben hadi ne ala tuma kofo koni sika jena ka ko harama de ede be wuli ka yinge ci jir kuruma ere jir kurum min jigo walma ya dima walma ko ka tigayya walma kinye ci kulu do ma ta kulu gogo walma gogo len ka tla ko o siginye ka ko de ka alai ya Allah ya ne ga yiri kurin diga e kala tumbe mi ere alami ta kunu walma kuna shunu walma koloni na ne ko kibe na pendo fo ola o ere ko ni bazo idalen tala ebe ka fo idalen ne idalen tala ko munum betawu nga ne ala min go ko ka be wallahi abe hadi ala mana min go ka be ko be hadi ma munu yu nye shini ma pe ke ye si jiru kuru ma lo farado ma ko de ka lai amna ko to de amna ko a ko ni la tige no hada ma de kai ji ko mi hada ma den wala la ere nyebe minna wal mayya ka fendo sauraya ka ko de e ka alai e ko ambana ko bara de tida ko be baran tanyai ima fensoro ima fensoro kinya ci femmi madro itari yere blani na dia blani pando e diba ko ni yalla tige dia blani pando e ambana ko alai femmi la tige abana ke fensoro e ma chaman be no be rubo ambe kan ankeram be min me chaman bu nu nye ci munu nye ci dem flanga boyama a chama mambai kirsiana ni upa tari ko kana la jewu de mena na foyala ga kirsiya ko tari kula e wa ko samba fla samba fla ni mugani kelen yonna ay Allah ba kawin ka yanni samba fla ni mugani kelen yo uluka ufaudu ba utumbemi esemi ala kura ko tsaka ka ala yo kada ga muru mawmunun ko na yanna ale kana ka ke ala yo udu kana salat mina ke jumai amba seka yele bona kula seka yelula de ala sere seka yelula seka yele bona yere kula akode ko ni harama dengo ni yeni miri ko sobe ba ko idala ka ko ni de kala ga ai ti sobe la ni ton ko konna e re mason o ma ka ni ya flu de ko vle ba sura a jelen tu de ko na kada ka sere tu bola la mayro yere tu bola la uba po udade la drop le sere ti bolo femmi ta ma yere ti bolo femmi na o ibe ka ko idala a ti son ko ni femmi ta ko labe yere femmi labe ka ko e ka ala ka ko o yedu etu ye foto do la etu ye ala tayewa ngoni ba ala tanu ga barkata dole tamburo on li mani ala be ala de kale de dali bamba sai ko kira sallallahu alaihi wasallam jondo laka tidendo ko kira nana ni tango venya kabo alayro ambeli mani oyi akira qur'ana yo akira amana ke haditha yo kira ko ni nana ni tango venya kabo alayro ambeli mani oyi
kira ye fɛn o fɛn fɔ n'a bɔra kira de da o ye tiɲɛ de kira ye gangoli kɛ fɛn o fɛn na an y'a ɲini masa in fɛ an k'o ye k'o to yen an y'o dɔn an m'o dɔn kira ko ka fɛn o fɛn ye k'o to yen an y'a ɲini masa in fɛ an k'o ye k'o to yen kira ye yamaruyali kɛ ni fɛn o fɛn kira ye yamaruyali kɛ ni fɛn o fɛn min ye an y'a ɲini masa in fɛ ala k'an dɛmɛ an k'o de kɛ walima an k'an seko dama kɛ o la an ni madala bɛ ko kira de ye dalilu ye ka sara ala ma i tɛ se ka ala dɔn n'a ma kɛ ni ciba in ka tɛmɛ sira ye wa i yɛrɛ tɛ se ka ala dɔn i tɛna dɔn n'a ma kɛ ni ciba in ka tɛmɛ ni min y'an dusukun min jɔgɔya an ni ala cɛ ayi anw de filan kafoya se ka jan ayi anw tɛ filan kafo ala kana an kɛ filan kafo an ye ko dɔw mɛn o la a fɔra k'a fɔ ko kira ka kumaw don k'a fɔ ko filan kafoya ko dɔw bɛ maaninfin n'a dɔgɔlen bɛ ka tɛmɛ ni mɛnɛmɛnɛ tagamana fara kan sugu fila dibi la o filan kafoya sugu kɔni se tɛ jɔn ye o la o min bɛ ni jɔn ye o la kɔni ala o ɲɛ tanga ɲini fɛ n ka filan kafoya kɛ ala ye ni ɲɛ fɛn kɛ tɛ min dɔn ala i k'a yafa n ma nin dɔrɔn de b'an bolo o la an ka du'a laban alhamdulilahi rabbil alamin o kɔfɛ an kɔni ka jate la yan a bɛ se ka kɛ su in na a bɛ kɛ su laban ye i n'a fɔ su laban ye kalo in na a bɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ n'a k'i ma ko jate kalo jate la i tɛ se ka tigɛ i kan kɔni kɛ ka d'a kan kalo dɔw bɛ a dafa a bɛ kɛ i n'a fɔ 30 dafalen ye dɔw fana tɛ 30 dafa ala barika la kalandenw tun bɛ na ni sunkalo de jɔra kelen o kelen bɛ taa i ka yɔrɔ la ale y'a mɛn bi walima kunu an ka kalandenw dɔw bɛ yen o de wulila ka ɲɛsin ka na u sera Bamako a bɛ se ka kɛ yɛrɛ n'a sɔrɔ u nana bi walima su in na a bɛ se ka kɛ yɛrɛ a bɛ se ka kɛ sisan yɛrɛ u bɛ yan a kɔni t'o dɔn a bɛ se ka kɛ a kɔni bɛɛ y'u fɔ a b'a fɔ ma ko marhaba ninnu nana wa a b'u fɔ hali marhaba a b'a fɔ ma ko marhaba nka ni tun ye ale ɲininka ale tun b'a fɔ ko kana na ka d'a kan u ma fama yan u ma fama yan ma kosɛbɛ n'u taara ka tila ka i n'a fɔ ka wuli tuguni sisan tun bɛ se ka kumaw falen falen ɲɔgɔn ma k'u to yen k'an to yan tun bɛ se ka kumaw falen falen o la fo n'u tun ye kumaw falen falen fo u bɛ kɛ fɛn kan min ka kan a bɛ se ka kɛ fana ni sunkalo tɛmɛna tun bɛ se ka fɔ kuma na n'u tun ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn na mɛ ala y'a kɛ ala m'o latigɛ a y'a tigɛ u wulila de ka na n'u nana ko marhaba a b'a fɔ ma ko marhaba n'a y'a sɔrɔ u kalandenw ninnu bɛ yan
abemi buye ni boyna ulu plaka wili ma nana boku wiji jamina sokona minna wal mawya ke tan sokona minna ulu filla wi filikala min tun kakan utum manga u filike kadaka ni koi an kuma na kaban ale buye te an kame أو يروح دولة كله والما مقدم دولة كله كو وبالما كان مقدم تي كو تجانية مقدمة بابلو عليكم أنا أدير أيه بجمع نفولا أكو كو زاوية ما يسر مقدم يركا زاوية دو كونيا أدنى كوربالين دوي أيا فاكا زاوية دلا يو كزاوية أما أنغا كلاندو وكابو زاوية نا وكتا لو سيرا كزاوية ورجو ومو لا ويه لو دي سيرا كلمو كلم كتي تيجي كتي كايرولا عليه بوي يا فوتاندي لا سرقني تيرو مقدم ده زاوية جوجا زاوية شحنة كزاوية ده أي أبا فو مقدم ده كا عنغا زاوية توانية على كتايرو ورجينا أيريه أبو يندفو ولو ينمي كوتويه وينمي ونانا يتونانا مقدم دون مقدم مصف لنا نا مصف كرباو دون حالي عليه رأي وهنا يعلم من هنا فوق كربارا جوا منا وكابو فوي يرجع إننا كنا فويا ونانا مقدم مودو منا نانو ونوفي una na we koi so na foka make na fo femi vora ko te ale bu do dunia perema do to do le kele ngori me ale bu do ko sobe we mukatem palama bu so ten dori kalandendo we ba do amena o kalande tumbe to amena kakuro anyebe minna kuna nyeda ale minna atu kapo amuloko ina fo kalde tu kata ko sobe una na jamai no fe kalde keina na mojo nunu no ni jamsu chei na fo muqaddam balma so ale balma so dai tonu ya mojo afika ke udu koi na wala koi do za ale ko du fayri yon che ale che ne yita ale che ne yita na ko bal mam sen de lori ay ni bobu yo la bu timbato abato to amna bu dara kakmauna ay kuma imba utara na fani sadi nyoma uta ko te fana uten ke wore ko yici chama na ko ma min be ni ko ya dale be min go ko yici jaw ni kan tale o ci bu ko ni shite ci ko ina ko ku kalon de dala dro nete ko ale mata ci gane wala amma ta kan lala jenyo ko jaci ale ma wi na na wi ko yonye wi no famu du segra kata o dongo le damanu temerona ni am fle kalo min na yere ni kalo ina kana ne ndo na na kabo yoro ndu ma felela atika kuma ka boka bena maadi jiku salo de uti umana ka fuku bena dununga kuma de lasse yan tuguni uti una kunte ka fuku bena dole lumbe to ame na beno fo uti tuna kuyi ko ere fora folo fe mamin ve muqaddam denke dole na ni koyi damna yara la
alebo ya fu ya no ko ka iko o ye ce to ko ya kala da ina bo ya ki to ye abse ka fen were ko min de ni ye nga murun na na labaina titan ko ire bena me munun bolo ulu mana ka fo ku borani an feni lunga kuma de kana no yo te ayo ro fokati ka kuma foka foko azuku salo al maduka do disku wal mamadu kana disuka bo koro kuma teni je udena na uyere ma ko ina function shawna do alebo don do de kuma fo munu na laba ina munu na sita shawna don do de maudo fo uyo kuma fu ye ni ko kele ko koro ulu fana wulla kana ina function shawna don ye min voye una fu yere jeya ina ba min vora ina na yere joro de jeya ayo ini ga ko bunde bula ni wana wal mamunde ya to gani ko ni ko re ma wore o feu munde ga bula ni wana ni na ko buema ko ni mo embele jele ko kambeni ulude ma wal makoro ye ulude kambeni ulude ko ande kuma ita ka jense abe jense ya wara no nyo na ko ande ya jense ko kuma su ta man fauye ko kuma ne ba mi wara ya ni mi ma ba ne kan dero ba ne ko ma famu da mun da yawo ne ulu ka mun de bani na mun da palma ke do na ko ale ba korke de muqaddam do tani lawni bawni agora sa ko ina fa do ko ulu de ni be ulu de na fo au de ni be ke san do yo ko tani la muqaddam ya mi fo le do ko te ko muqaddam be ko ulu de ya ke ko ulu ina ko ulu san don de ya ke ulu san do mara femminge ma wala manga de fukula ko ce ni ka ko yalla ulu de yo muqaddam ngewa ni fight man ko ce kamana kana ina fata bari abana aya ani ka ko ndingi ka ko ulu ya ga ce ba ma ko ko ulu de ko jana don de muqaddam nge ko ngera tan ko yalla ay ko kan don de ninge bo kelen be ningalama maw be ningalama tenga ma ko be ningalama an mun be no am be ba kalama ya ni de kera ina ko ya ko tan ale ni men mami we ni men mami ma be amana ko ha don mun idalla kana no ma be alema we dinge ma be ma keren yana yusuf to ngere balma musaide ale boy ko yere ni tanno ma ale ta kalama ale bi yusuf to ngiri ka ko ya yi ka na ba yo ko folo min me ay yusuf ni ka man da ka ide ni ka yusuf ka ma ko ay ko ni shi te no ko daga kalon de kirala ya ale be kay ngarga ko min naire ko imbe de fleni ya no fay ce tu ya do de kafo yusuf to ko shi ko ay ko do le ko ye ko na pa ko ya yi ga amma sun ga je ya e ka ko so na den do de ni ke ro do la ko ku ba de udu tu nganga mi ko boye ka ko ni le ka fo ye ta tante muqaddam ya do be ce moronga o le ka fo ye tan to an minna o ce udu nganga ndi ko boye nga au nasro au ya kala yini tunya ka ce sutrawa andi man se ka sutra de afle ka bokena ka
ai dina ko tem maraka dogo duma ai dina te kuru ka fitu kuma ko ni to ye te ke dina no ai Edira. au ga tare ga do au ba do au ba shartu do ka da ka au fa muqaddam shi hana da mo ina muqaddamai da an ko ne au fa kabwan bulu ne yar kumbu ya ni au fa kuma da da ka tamauni yawanci kuma ba shi bilai ni hajira kunya au fa ni haji wajido sana ka tali gobe asro mu'addam do kambe to kera betan do ke ba ko ba kullu dinu tale zunun da jumai ko mamin ya mu'addam to kera da be rodola wal manani mau yorodo mau yondo nai kalande mi kaku kadai na ba kabu abu aba ko o kalande ma ni mo ko tan duduni dima wal ma tan duru yo na nyu duduni dima wal ma mo yo na nyu duduni dima wal ma abana jatin min dama abu dama ko ya duduni du maudu do fana ba ko ni duduni dima ni ma mi na ni tare kan ni wurdi ni ikada na ai jate mi ko ne jate bana الحاج يقول سنة مع دو يمين تبوكي أكلم تو عبد الرحمن بن عوف أنا تيوكي مين تبتاي دو يوكي دو سمانا يوكي وكل ما دو ياكي وكوين أنا دلك أخشي سلامة بوي وجعنا سلامة بوي كمية أنا هو بس جلندو أي كابو أكو كده شنو تو أي أكيد تقوى وافق كله مدرو هو يشي علي بوي سلامة بوكي dia dari serah dua serah menjadi alih refai. Kata kali bu ini serah menjadi bolo di pulang. Jangan pernah taleng gobe, jangan jangan tu serah menjadi nobe. Alih bu kan jangan kata tadi lah. Asal alih bu isi sang sabar. ودي سامولو فرانيو قلنا كي رامي بين السكا بو الزيرو مع السكا بوي وكوفيو وينا ما كسو لا كابو لا أنا أو بيا أزرع بين عندهم أزرع بوي شيء سيرا سانتما ابنو واتي لابوي بس أحمد أنا بالما تقولوا وبس أحمد تقولوا فلا u fare don ule a togodo ye u fare don na bo korke do u fare abu ye fa joro to ya abemin do abu de fo kira me boy mami ye abar sigile do ba sigi madu ma juman bare kira abe chiye don de fendi ye chiye o de kada abo don de mami ni dudunu kowdu baka min fo selen ko Ahmed Boyema yo fayit mami amma o makka Ahmed Boyema la amma fen fo amma janayi ko ni o min sirama ayo lasigi na ko ayo lasigi
وكفر فرغان أنا أشرح بويمنا وأسو بقى دولو كم يفو دو فكسو بي دو با ina ko ko to dola dona na fara kan ka tibe ko ta kan yi ina ko du ya jaya wal ma na pange ka tibe wi simple que complètement dan ko ka fara ngo be asro ko inde yo ba ko duru ko bi go be senna ale ko wala ki jo a ju jugo ani tame tabulu jugo to kele Rahmat gue akan nongol bas bidendo akan nongol ina fa ka ko bas bidendo akan nongol amba po to kami na akan nongol ko yi deme ale ko saka deme hali saka ko kena ba don ne ni ya kete ni o bolo dama abi saka ko deme hali mami ngabo abubuwan ko so sun wa ganye ma bai abe ka bonya ti ma hali we nga nae ma ba bonya no ma bai ma bonya ab se ga so te biama aka ko munu a tsaje no ka na ko ka ko abitendo vie ba ko ko so a keli tima fana mandai ale boy wala ki jo watula ayo ce munun to ko ye ana ma munun to ko munun tun ko ina ko ni munun ko ina atara u fe akuma ko ko lu ko mi ko bla aw ye mo ka denwe ay wasa don aw ka mo ka denwe na dron kelen wo bɛɛ lajɛlen kelen wo kelen y'a bonya a ye bonya de misi bonya hakili b'a la fila ɲɔgɔnna kɔni o kuma tɛmɛnɛw ni ɲɔgɔn cɛ nka baasi ma tɛ i n'a fɔ baasi kuma tɛ alhaji tɔgɔ in tun bɛ u ye minnu kumana fɛ kuma taa ni ka segin kɛ alhaji min denw filɛ ka nin ko in filɛ min denw na sisan o kuma in dɔ tɛmɛna ni ko in cɛ nka kuma in ma kɛ baasi alhaji ye min jira boye la a ye bonya dama de jira boye la ani bonya ani makɔrɔta a bɛ ka kuma boye de n'o de nka kɔni a bɛna min fɔ alhaji tɔgɔ in y'o de f'ale ale kɔni boye m'a ye k'a fɔ k'o ye dɔgɔyama ye a kumana min b'a bolo alhaji tɔgɔ in min b'a bolo a y'o de fɔ bɛ da kɛnɛ kan boye ko k'ale boye a bɛ ka kuma cɛ nɔfɛ ko ne b'a kalama e ye mɔgɔ dɛmɛ ne b'o kalama hali i n'a fɔ caman ne de y'o f'i ye ne tɛ se ka fɛn fɔ o la ne yɛrɛ filɛ nin bɛ ka mɔgɔ dɛmɛ hali ne yɛrɛ ko ni n bɛ fɛ ka lakuruyali kɛ n'a wajibiyara n ka lakuruyali kɛ a bɛ se ka kɛ n b'a kɛ e yɛrɛ bolo a ye nin kumaw ɲɔgɔn na f'a ye nka o bɛ ka o dumuni min fɔ ne t'a kalama k'a fɔ ko nin dumuni bɛ yen o ye ko a bɛ ka kuma nɔfɛ komi an bɛ min don ko maa ye i bɛ kɛ mɔgɔ dɛmɛ n'a sɔrɔ dumuni b'i bolo i ka maa wɛrɛ kɛ mɔgɔ dɛmɛ walima e ye mɔgɔ dɛmɛ ye dumuni min b'i bolo e yɛrɛ de bɛ wuli di den dɔrɔn ne kɔni min bɛ ne bolo k'a fɔ e ye mɔgɔ dɛmɛ ye i bɛ wuli di dɔrɔn n'a sɔrɔ sɛfɛnɛ ye fɛn d'i ma walahi a jira n na n'i y'a jira n na walahi an bɛ sɔn hali n'a y'a sɔrɔ fana t'i bolo a ko boye ma ne kɔni bolo a bɛ n bolo o kama a jira n na dɔrɔn n'i y'a jira n na n tɛ se ka fɛn wɛrɛ fɔ a ko a ma ko ne nalen ko sɛfɛnɛ fɛ kɛra ka kalanden a ye mɔgɔ dɛmɛya d'u ma sɛfɛnɛ ko n ma ko n bɛ min fɔ i ye
Sheikh Sayyid Ahmed Tijani yemi ko ali kama shine bore tiye ndoni hoyi محمد الغالي يمين هو الشيخ عمر بوتي بore tiye beba donga foko ni ke play beba de na ko ni fora ni ke play de o don de o don yo sama ni bari ne ame ni kalim me wa so wati da ku nange ya bus nange la ati ko do be mo be la saka seuma لا عليه على تنو عليه شغلة تاني أياني على سيالة كالي كشانة كبارة تاني درو دو كل شيء ما ندل لك مين كو خليما إذا نزلوا اللبلة لن تروبلو أتروبوا خليفاوي دلك أي دوبك خليفاي قال نزلوا اللبلة لن تروبلو وأن يدو فنا يبك خليفاوي مين بورو فرق بالنا فدان يورو بال إذا إيه لك أفما من بقولنا يا زيه مثل لا كوشي تيجي إذا أنقول ما بيا فتوى من ما منغا فكم غدني اللبلة لندي يقولوا على والما مين لبلة لندي أمو بيك أفمانو كوني كوبنا كتوش sai gogo ya mani koni bolo aben bolo gani e ku kuma kunga atoi batu babla buya kama ko bin ko yana soro zoro ne ba fi hali ho abla biru ko yi ko kubla la yi ko buya ma ko wallahi nyabla min da tamana ne haji au fa na au mo fi ne majeni ne kabiri uwa tula au ye donde no mo donde so de tawulo abu lindo lindo bulo se tariqa shartula au ma menga bu kan so ne donde muqaddamu yo au ye ma menga bu kan so ne donde tariqa urdi dio am ga men au ko do tuma mi yere تعمل كتلة أما أو ما من قبل كل تعمل ما كم مقدمه أو ما من قبل كل تعمل دوري رجيو وأو إذا ما يتعمل بعدين نير كواي كده تعمل نو ثاني تعمل كفر كقول سا دور ورولو لا يغنى كيسان أو تما من قبل كل دوري رجيو وأو إذا ما من قبل كل ما وري كم مقدمه شباب الدنيا شغلة الدنيا نيري شغلة الدنيا لا أو من شيء كفوكان دبادي والمان با ما تميو دي وتو أو مو ميو أو تو تو لا بقول أي مين جا عشان حماه الله وكتالي وبر سام بسبا ألف لا شان كتالي كوه
shana ka tani ngote di sampai zaman Islam kana ko felle de vea au masya mai del kaya na ande ba tare kan bite ne au de un dona na au do to ko ku bena au ke muqaddam fa yere be yon dan ke ono au bisfo taklako udogo ni chamayu na utun dalin bala ka ko ciyar da autu ta dogo na utun dalin bala ka ko ciyar da autu ta dogo kuma era fukun shera fukun yara la fukun shera autu kan ga fo au ni kara au kan ga na sura autu ya dogo re wal ma ya mara ni kuma ko ni shera ko au yere ka mau yere de lauli fal ma da du falla kana ni mau ni ne au da ni ko de mai de ci ka ju ko ko ni to ko ya de mata dina kula da dina ma ka shi ba da dina ma kawo au ka opre no au ka ro lang bau cha te dina mau ina ho to cha te dina mau ye ya ina ko yo ko ya karu no yo na ko yo ko ya yo tinya dina no a tinya dina na yo ko ya karu ni to ko ni karu no yo na tinya dina na tinya dina tinya ni ko ye طريقة شرط دو بمي كوينا وشغنا يا مريا اللي كميني هنا فشغنا يا أبو بمي بو كتفرق كوي كمبني ما وشغنا حماه الله وكنا تمكني بزني أتنتج له كتامة ورثة لا فتنتج له كتامة ورثة شغامي شغنا حماه الله يا أسرة ثم أسرة سرق ألنا كثيرا صلى الله عليه وسلم لشخص أحمد التجاني كان طريقين بي أتنتاج شبه ناتن ما كان بيقولي أتنتج تمه قديمة ورمى هنا فوق أتنتج تمه قديمة ورمى شغالي شغنا حماه الله من وراء الله kuma inda ya ciye daga kan kuma da don wa bai ban suna kadiye ita ba ku shahana ya kutubar waraye ina kadiye ka ba ku shahana hamahu Allah da ya fi jahmir tijani ina kadiye ka ba ku shahana ya kutubar waraye gundomin da ka bola la na tujo a gundomin da bole ala na tujo na ka diye shi ka so ka halibare da ko ne a ira ka tabulu yo je yayyo sana hamawla ka sonni wani sonni labla lenye abu adaba yoro ni sira bizinu ni tigen kaw ya ke chokoyo ni eta do ya ka chokoyo ki chokoyo saba do ba ka tasira la ikakan fa udon mazainga mazainya apa korta chokoya min masanya makorta chokoya min amma kortara ula ni bonyai
cogoya kelen do nabi ɲuman ka bonya na a ma kɔrɔta o la fo sanfɛ ni kɛra o y'a sɔrɔ jɔn tun ma tarika tijani ta fɔlɔ ni bonyaw kɛra ye ka sɔrɔ a tun ma tarika in ta fɔlɔ a ma kɔrɔtala nabi ɲumanya t'a la ka kɔn a ka tijani ka wuli ta a ma kɔrɔtala ne fo san an bɛna fɔ ɲɔgɔn na fo san dege ale ma kɔrɔtala ne a y'o de f'i ye ko makɔrɔta in na masa in yɔrɔ a ma kɔrɔtala o la fo sanfɛ nabi ɲuman in yɔrɔ la a ma kɔrɔtala o la fo san dege a ye nin bɛɛ makɔrɔta sɔrɔ ka sɔrɔ a tun ma tijani ka wuli yɛrɛ ta Ismami adaba masa y'a laɲini a y'a laɲini ka dafɛw ɲɛ k'a makɔrɔta yen de tijani ka wurdi ta wasa a ka kɛ taayɔrɔ ye seginyɔrɔ ye danfɛnw ka to ka taa Ismami masa y'a laɲini ka dafɛnw ɲɛfɛ a ye tijani ka wurdi ta wasa danfɛnw ka to k'u ɲɛsin a ma k'a taa a y'a ta ni babu dayɛlɛ ye n'o ye kira sallallahu alaihi wasallam ye nin kɛra nin cogoya in na nin de fɔra an ye nin de tora anw bolo ka busan hamahullahu o de ye fɛn wɛrɛ ma tɔgɔ di nin tarika in a tɛ taa k'a fɔ ko e de ye kɔrɔbalen ye i b'a ta kɛ o to walima ko e ye makamaba dɔ b'i bolo o to a bɛ sɔrɔ nin duduni de sira de ka bɔ ala ye taa sira de b'a la i bɛ sira in de ta ka kan ka taa ni sira min ye i b'o sira de ta a tigilamaw fɛ e bɛ se ka maa dɔ ye a ma jiginnen bɛ e bɛ se ka maa dɔ ye a ma jiginnen dɔ maa si yɛrɛ ɲɛ t'a la nka n'a b'ale de bolo i bɛ taa ale de fɛ k'a ta i bɛ se ka maa belebeleba dɔ ye a ka bonya yɛrɛ tɛmɛnen bɛ fɔ yɔrɔ dɔ la nka n'a t'a bolo i tɛ taa a tigilama fɛ k'a fɔ k'i b'a ta o nin de ye tarika in kɛcogo ye nin de ye nin tarika in kɛcogo ye a ye ko wɛrɛw ni ko wɛrɛw tɛ ko ye nin kan ka mɛn a kan ka faamu a kan ka dɔn o fɛn o fɛn bɛɛ ye u bɛ ka mun wele u yɛrɛ la foyi t'u bolo foyi t'u si bolo yɛrɛ fo n'a sɔrɔ a yɛrɛkun ka fɛn a damana fɛn dɔ de bɛ dɛ fɛn min ye i yɛrɛ ta ye fɛn min bɛ e bolo e yɛrɛ bolo e ka fɛn dɔ i damana fɛn dɔ o kɔni ala de b'a dɔn n'a sɔrɔ o ye tiɲɛ ye walima o tɛ tiɲɛ anw kɔni sira t'o la an kan tɛ n'o ma o nka ni maa min de tugulen bɛ nin tarika in kɔ i bɛ tugu a sarito de kɔ i bɛ sarito de minɛ ni maa min ye sarito de minɛ ka tugu sarito kɔ tarika in ka ɲi bolo hali nka ni maa min ye sarito labila k'u lafili k'u bolo kɔfɛ minɛ k'a fili foyi t'i bolo nin de ye an ka tarika in ye nin tarika in maa de ka bɔ i bolo walima nin ye maa dɔ de ka bɔ i bolo i ka seku dɔ de den don a ka bɔ i bolo o ye fɛn wɛrɛ de ye maa de tarika in kɔni tɛ kɛ n'a sarito de tɛ a bɛ kɛ ni sarito de a bɛ ɲa ni sarito de kow bɛ taa yɛrɛ سداد البابا عنه لك دائر اسمه فهنا كان حماه الله كمقدم له ألا يعصوك لكرن كرن يدول
بارك سنة حماه الله جوكوف لينا الذي جونو يمنا نفع سيداتي ما موجا بيو لك فوق كلام ده كتير موكا والمدنيا تيجي دون كتير موكا إيه كلام يرفلي أنا كذيكا فوق ما كلام أي علم ما جابني كتافوكال يعني ده أبلا وبارا إنك هادمه فأنيانا أبولو كوين بتاعي كابريشان حماه الله تعالى كان يتالي لبين أما ذلك ولدي ما شما سيداتي ما ذلك ولدي ما شما كسر عليه محدث أما ذلك ولدي ما شما فوق محمد وين 3 سنين محمد وين كمحمد إيش محمد وين ترى نايف أبيك كلامك محمد وين أبيك كلامك آيات أبولو أبيك كلامك أبولو ما مين محمد وين كلا شيء كوكاب ولدي أكو أبوك سكان مقدمو شامم بابه يا سوبر أكام من يكون ده سائد الشيخ والمنين ده أبون أكام من فاو نت ولدي جو أكام من فاو نت ولدي جو أكو ده ولدي نفنا سنا تاو نت باتا إده بولو ده نت بكلام كإده بولو ne akadine ne ka wurdika ne ede ya dumma ba ta hadi ne banga dumma ede banga dumma ba toy aka ma ne tsigoke a ya dama a ya di a haudu mai kenan da mu ula ni ya ce da ne bizuri da tilan ba ma wuce ni zai na ayi min ga ka dala kanye watila ko alima do na sura ka ke chokola rabai ayo mawudu ya luzumi soro ka botana hamahullah wala do rebe sranga bo ko ba di mi re poi ti bolo era di tana mayo hay e se kai samauno ke chokol tariqa dili صوتك كليه أحمد وشان حماه الله الإمام الماوي أنيني سير أحمد بوي فيك فكم مقدموت بيدي لا واتي مقدموت تين وأسر محمد عبد الرحمن بين مقدماتي ويافا محمد عبد الرحمن كو عليكم اللي بيسوق مقدمات دي ما مامي اللي بتحمسروا له مقدمات تحمسروا بمامي نكان قديمي ما بقى كادي قدما وكنت كادي عليه محمد عبد الرحمن قال شان لك او يفهمني هو عليكم مين موني كادي عليه مقدم تان دبالو مقدم تان وتاني كلام وكلام سكا ما فلاور كي مقدمو أبين بفرن يكون كا ذكر عمد بويم أبى بذكر عمد بويم بس أبين من على أبوكا على بلو على بسكو كي حالي ويكما يفسر عمد بويم كأي mana ta ko ale temna kelenge muqaddam ya tena ma flaire ke muqaddam ya tena atayre kama chike muqaddam yo namu jo kale sana hamahu allah deye wa ale wa salanya wa salam beno atesen wore re gino no fo ga dimru yoro do tumbe muqaddamu tumbe na ka dugu tungapo
ma cha mountain be mo de mu te aka jam ye de ka ma do ke mo de mu yenno aka ma no do ba ta hali kuma da ya dam la ka mo de yadi bai do mo de yadi di mo de sele tora bolo de na ko laban tai ale ko tora ko fo Abdul Rahman kama due Abdul Rahman dono munafa ana tendo yisi ana tendo yisi mi yon ve wa ana lamona bugudala mami ale ko balugara abe wurgi tat mami Abdul Rahman de wurgi jale ko Abdul Rahman ko ko due a tendo do due tora ko mo Abdul Rahman kam ay ci di chama ci buyam Abdul Rahman ko buyama cikin da ko a kira ma kurbai mu da ya kile in babu yannu kana Afrika ko kwa dikar sama wal matikar sama alikun Abdul Rahman ba ka dibuye da akadi ale dugunya akamu wadunya dibuye ma aya yi dibuye fa mana akasun kuma na ya dama kamina ko kama ko wallahi ni ya ko iya kataka yini ne fe sai ba sai ga son gamna ben son bamna hali iba dumma koni iba sebe igena papa sebe inda kala ka sebe ga dumma iba saka mara kolo ya Abdul Rahman kama nuko ne kaji da tamna dro tamna da kolo dro ko kama on sonna kira sama ko ka wati la baunu nunna na ka tingir mana wati la baunu nunna kira ka sanfla ka kun yang gue ka fatri Muhammad Rahman ka fatri ai mai koi kira ka ko Muhammad Rahman ka fatri ni sanfla Muhammad Islam gue ko bina chama yero ko fe yana mayana yero kira jogai mata ai mi boni yoroina ko ale أجل كافوكاري كافوكو مقدمي أكلم من ترابلو أيل زالم بالا تنا فاتو كسرو أمادي وادوني من فو كونا نكتين يردي لا يا ديتما بي أدينا وفي نفع ما سانفلا دفع كوفا فاتورا ومقدمي أين ترابلو يبولو Matin ka wuri di mama ai na fa so do be do be wuri ne a cikin Muhammad ja ba ta shi Muhammad jani bolo aba ma be cikin da sallama adilaka dota Muhammad da ramase ana le da gem da ma aka be tariqa ne ko ya tai kabo Muhammad da marko ka be wuri ne ko ya tai سبي المختار المختار والمعروف مقدمية من جيرة لكم أكونا إنا فجيرة لما كقوم لما كبانغني لسان سانتلم شامي إنا بسام لما دفع داكم لما لما كبانغني Muhammad Rahman ka fatiha zurumar bangina gabe ba fu abin da dina nina ma abu ja tuge kerata
ya ma ugo kuma na ka duyo min da ga kuma uga kuma gani ma min da kuma yanzu kan akan ga jafe da buwa ka kuma kan elani hakkin da boki jaka ma hakkin da jaka bo ka kuma kan olai ka kuma olai bana kuma min bo ni ma de ma wani ko tan di rahmat ma kelen wo kelen se ka ma fila ke muqaddami ni abe faranyo ga be ke bi sabai le ko ko tan de ma de ga se muqaddamo yi be kelen tamuna ni ma min yo ko kelen tamuna ni islam boye tan dirama o tanyere fana kofe mugambe ka lide ka labara ina fakadi abin ka kito ka minna aka kike ga kalin magote o lawo abin akelmi ya abin min bolo o ira ka labara o toina aka ji o toina abin min bolo ira ka ji kenke ni kai ni ndi alema ni buye ma ya mariyawo buye ma ya mariya ka ji magana ji doma wal makaba di dolawo buye tora sigila kayrona ade kama abika dama abanyi ni fana akamna to wasila alibu ta do ma Abdurrahman ya dama munna ga ko gana na adon ay ko korado ay ta nabiwa bi amma go shedin yere da ta nabiwa yalla muqaddam jiman da ne bi da suka wudi da so muqaddam tin ibado adiri da jo tariqa tin da jo ba ni dalil da kana kan ando akanya ma kalsa ma ka trofendo bambolo o kalsa ka tele ni pointi bolo ni ma min da muqaddama ni min tayre ni yo de ta ni yere ma o kelli te ni yo ta o na fadna ke juma ye aduko min da tro tari urbi tumbi bolo asla dida era baru ni ko tena faibo tumbe kamu muqaddama do ni kalande hari ga ibu ka muqaddama gini mo asro tara yere da kristendo ka ku ta ko ye muqaddama na faddo jima be wirdi min tumbi jima yere tumbi bolo o be laila retro lay sembe laila muqaddama ko te hari wirdi yere min tumbe bolo min tu yere kan bolo ya kita habis laila كذاك هي شيء مقدمة ما كسر ما أتيرو لا لازم تيجي من كذا أتيو نيدو يلي ويد كاريغا إندي كسر لازم تقبلو إيكا ديكراتي بلو إيكا دي إير أبي سلايلا نبي بلو إيه أبي بو إير بلو
من ده بشرطولا بشرطو هنغا شرطو نري أما كشرطو من ده بنا كسوة وقد ولا ما الحمد لله يا الله رحمه الله سورو يا mana kudula maudu di bela ya suka na ya kuma cha tenga abike koni do suka na bela do bana magudula ko kuma san wala la min to magoyi na ku yare o mun ke munna kuma min na maudu dunia magudu de bi bolo sigila maudu donc ina ko ka pendo di ma na tuton patro ina tro udi ina kunye ya Allah sigila ma kan magudu dina wala jumanna wal makam kibna kuma dina kuma wala daw tara maumunu be udu mai ngali ke ma wala ka dina na uli ra fana ta yi ma ya ka be na ulakala ka dina na betla kana yida bla ulamunna sura yini ko halinga tika foka sigala kusan wara kamau ai dima ko kuma fana futuro ani da lanu ko ani ko do maudo ko do munuge ako sang ofle ka bana mi ko ka tumbe Mauritania ngo e juma sali dabla dunia tigu do mana ula ale do ka kuma me ye wala ni ko la kusobe ya ko in tete kusobe ye tete ka una na ni ko do juma kula ani komi tumbe ka fo ani sembi mbe ka fo bi murtani ko ni utekelewu ye na famba ko ni minga utekelewu nga tigila ma fana yimi wo ma seka kurto uma wal makalla ma seka kurto uma wal makalla te yaka utro tigila ma foto gade ka fo kide bana alla te liya wal makka gini uma no koy amma no yele bena kuma min na wal ma kuma min benye kun plena na upe ko ni upe penna ukka ale ay mi na kuma ina fa kuma me ala ani akanga ke choya minna ke cho ayu fana me ma wuru be aziza be ga mi ho unyena banai o ka bana mi go o yi masali pali dorgo ga masal fana sali pali de amal an sara sali pali amma fikri sali pali ay ramat saqo sali pali amma soma ay sali pali koi
mun da yau ke ka ta ka ne wato mun bai sali ka so sai ka sali ka sura ima sali jamana mɔgɔ fila saba naani duuru jama mana dɔgɔya cogo o cogo a bɛ se ka sali a bɛ a b'aw ka sali kɛ nka jama min bɛ sali ma i n'a fɔ k'i ma jama jate min fɔra juma sali la u maa fila saba naani duuru tɛ se ka juma sali juma yɛrɛ tɛ se ka sali kelen kelen i kelen ka juma sali nin kelen ka juma sali o tɛ ɲa a tɛ juma tɛ se o b'a yira k'a fɔ ko ni e kana juma ko ni fɛnw ta k'o sigi mɔgɔw ɲɛna bɛɛ ɲɛna camancɛ la ten e bɛ ɲa o ko o man kan yɛrɛ o a yɛrɛ k'a filɛ juma ni jama tɛmɛnen na i t'a sara o i t'a sara ne na misali e nana sɔrɔ juma a banna juma de tɛmɛnen na dɔrɔn walima aw jama dɔw nana a y'a sɔrɔ juma salla kama juma de tɛmɛna aw la dɔrɔn a tɛmɛna aw ka ta de kɛ dɔrɔn a b'aw seli dɔn n'a y'a sɔrɔ ko gɛlɛnw de b'a la n'a y'a sɔrɔ ko ba de don ko gɛlɛnw don aw nana sɔrɔ jama dɔw salla kama aw fana ye jama ye mun na aw t'a sali nka n'aw de nana sɔrɔ jama ye juma sali kama aw fana ye jama ye n'aw nana o sali in kɛ mɔgɔ bɛ yɛlɛ u la aw bɛ kɛ yɛlɛbɔnamaw ye o la adamaden ni fɛn min wajibiyara i kan a kɛ n'a ma wajibiya i kan ko dɔw kɔni bɛ yen n'a ma wajibiya i kan n'i y'a kɛ a bɛ tiɲɛni kɛ yɛrɛ i ye tiɲɛni kɛ o ko dɔw fana bɛ yen o sugandili bɛ e de bolo n'a de dafara i bolo sugandi bɛ e de bolo min ka fisa i ma kɔni i k'a kɛ de nka n'i m'a kɛ fɛn t'a la o k'a k'i ma fo ni kow yɛrɛ nana ɲɔgɔn sɔrɔ i bolo i la n'a de kow dafara i la min ka fisa i ma cɛ kɔni bɛ kɛ n'i y'a kɛ o de ka ɲi nka n'i m'a kɛ foyi t'a la o kow bɛ yan hadamaden juma sali kow dafara i bolo ne yɛrɛ jɛlen bɛ n'a ye k'a fɔ ko ko ninnu dafara i la e de ma juma sali a m'a fɔ k'aw tigilama ye baara ɲuman kɛ dɛ nka n'i y'i ka sali fana kɔni kali i ka farida kɔni ma tunu dɛ a ma tunu hadamaden k'a to i ka farida ma tunu a ma faridi kɔni e kɔni b'a dɔn kɔni tɔnɔ belebeleba de b'i bolo e nin yɔrɔ ka bon k'a to dɔrɔn e ka farida kɔni ma tiɲɛ i salila ni maa min ye sali fana kɛ maa si tɛ se k'a fɔ i ye i ka farida tiɲɛlen ye dɔw bɛ se k'a fɔ k'a bɛ kuma b'a fɔ e ye nin kɛ tan wala ni ko bɛɛ dafalen b'i la n'i ma sali n'i ma juma sali u bɛna fɔ k'a fɔ ko k'i ye kota de kɛ yala kota joli joli bɛ yen e b'o kɛ ka sɔrɔ nin tɛ yɛrɛ e tun b'a ye dɔɔnin dɔrɔn dɔ ɲɛ mana da dɔw kan dɔrɔn i b'a ye f'a b'a kɔnɔkɔni kɛ ma ko mun na karisa tɛ juma sali mun na karisa a tɛna sali o mun de e yɛrɛ bila a ɲininkali la k'a mun na a ma sali a tɛna sali seli i b'a kɛ ala de ye o jɔn b'a seli kɛ ala ye a bɛ ni ala de kɛ a tɛ jɔn ni jɔn wɛrɛ kɛ koyi a tɛ jɔn ni fɛn wɛrɛ kɛ min tɛ ala ye ayi bɛ ni ala de kɛ
gaye hera sai chaman bai wannan hera ko chaman bai no kera ye hera sai ke sai gaye yoke ko chaman bana bai बहुत की जरूरत हो ये दो इसी जरूरत दुकान की चल रहा है तो दो ऐसा ना अमेरिका को तुम्हारा को कोई को ईमान दे रहा हो को कुनंदिया भी दे रहा हो ये तो कोई चलते तो लखा में तो मम्मा ये mama yi kama ama kuma falmaka mama yi mai ta yi wa ta kyau ta yi mai ta ke isa matando mai in banka yana bakmani fiye da gwai ebe na ma da bakuma fendola su ce na yi ho a suka ce uba su da mara hali ebe suka ma kuma fendola amma kuma ni fendin ya uba la koi ni ko kuma mamani ne sai kalon yau ce da ne ani da mai na ko ka da mai fana kafe ma ka kama ya fendola semi manga ko alma semi manga da kana ka ne da ka kana ka da kana ka kuma mi ko kuma yare tiere ga abuna kuna goya da sai ma wal magana ji kuma da sai maka do kuma yare ni gora ni ko mama yimi mama yimi ko a sama bai ne da kama ma kuma suka kendo ko mala sai bala hali ni tukura chero ko yanno ye semmi ko o bati gila mala hadinga kuna dia ko de tema emi taranda yo o to ina ko dia ko kuna dia ko tema ma chama mbeli do chama mbeli do mama yimi de se ka pone de choro ne oi